metri gɛrɛ bi. Trezi. Wa jeli sare. Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. Cɛman ni faamunɛ. N taara I ka gɛrɛn sigiyɔrɔ la ɲɛ bɛ basi siri-sirilen na fan bɛɛ fɛ. Sare. Tant ko boliboli ma ban foyi t'a to ko ne Trezi ka gɛrɛn bɛ sigi yen. Cɛngu bɛ ka musokɔrɔba dɔ de ka denwuli kɛ yen nɔ. Trezi yɛrɛ ye o ye kuma kura de b'i da kɔnɔ. Musokɔrɔba denwuli o fana y'a sugu jumɛn ye? C'a faamuya sa. N ko banni de. Musokɔrɔba dɔ de banna ye. Han? Awɔ, ne Trezi de filɛ k'a f'i ɲɛna. N'i y'a mɛn jeunes da dɔrɔn ko musokɔrɔba dɔ de ka denwuli bɛ yen. O ye bannikɛ zamɛ de. Trezi, ne nakun ka kɔrɔ ni nin bɛɛ ye. Teminanti ka gɛrɛn na bi dɛ. Cɛ, nin ye sigitɔ de ye sisan. Teminɛ foyi tɛ wala. Ayiwa basi tɛ. Tila I ka teminan labɔ an ka te sigi. Nka shisha dun. Voilà. Ne tun bɛ fɛ k'o yɛrɛ de labɔ sisan. Mais n kɔnɔ m'a bɛɛ labɔ ka na. Kori fa t'e la. Ko mun bɛ dugu kɔnɔ e t'o kalama koyi. Ayi. N bɛ n'o nafigiya f'i ye sisan. U kɛlen don ka décision kura mun ta sisan. Shisha tɛ dɛ. Hali a sisi a mana min a sisi bɛ tɛmɛ maa min kunna u b'o datugu. O tɛ baasi ye o. A mana min gɛrɛ min na hali o sɛziw u b'o bɛɛ lajɛlen datugu. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sigi ka gɛrɛn na olu bɛɛ lajɛlen bɛ datugu a sen fɛ. Nka ne nana n t'a fɔ ka bɔ a la de dɛ. Sare, nin tɛ problème ba ye quoi. Comme bɛɛ n'i negela de don quoi. Ne negela de ye shisha ye. Mais n bɛna cacher quoi. Trezi dɛ, ko sibantɔ tɛ ladilikan na. Nka ne kɔni bɛ min f'i ye a kɛ Ala ni kira kama. N'i b'i ka shisha min don min n wele téléphone na n kana sigi ka gɛrɛn na yan dɛ. Sare o tɛ baasi ye. Problème foyi t'a la. Ne bɛna n ka shisha min don min na n b'i wele. Ayiwa ne yɛrɛ b'a dɔn nin y'an ka teriya yobo yabatɔ ye. Sare ne ka teriya a ma yoba. Fitini dɔrɔn de kɛra a la Sare. Trezi dɛ, ne b'a dɔn kasolataga min tun fɔra k'e bɛna k'a la. Shisha min bɛ k'a sababu ne kɔni bɛ fama yan ma. Sare ko ka di n ye sa mais ne kɔni tɛna se ka shisha bila e kama. Kana kuma yɛrɛ ni ma kuma ne bɛ taa n ka ci la. Mun ne bɛ wuro jiri la kini? O dɔ la o wuli ka wusa ni ne ya. Allahu akbar. N'a fɔra ko denmisɛnninw ka kalan ninnu n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw de don. I filɛ I ye kuma juguba de b'i da. Ala ko o ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye hali ne yɛrɛ. Mun dun kɛra? Ne tun bɛ fɛ I ɲininka a fɔra ko silamɛden kan ka dege jumɛn ni jumɛn de la avant que a ka kɔrɔya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hani den hakili ka di. Ayi maa si t'a to I ɲɔgɔnna la k'e ka hakili ja ɲɔgɔnna sɔrɔ fiyewu. I ka nin ɲininkali in diyara ne ye dɛ. Nka I b'a dɔn silamɛ denmisɛnnin yɛrɛ kan ka dege fɛn min na avant a ka balik I b'o dɔn. O ye fɛn saba de. A fɔlɔfɔlɔ o ye muru ye. A filanan o ye so ye. Ayiwa a sabanan sa I b'o dɔn wa? O ye ji. Ka denmisɛnnin dege ji la. I y'a faamu? Komi e yɛrɛ ko k'a fɔlɔ ye muru ye. Filanan ye so ye. Sabanan ye ji ye. Ne tun bɛ fɛ n ka ɲina anniversaire fêter piscine na yalasa n ka se ka dege ji la. Kine tiɲɛ kɔni na a fɔra ko silamɛden kan ka dege ji la nka piscine o kuma e tɛ gosi wa? Kine sabali sa kana ni kuma sugu ninnu bɔ I da kɔnɔ sa. E ni Ala cɛ silamɛden ni piscine y'o ye min? Ala kama sa. An k'o bɛɛ to yen sa
o don o i bɔra yan nɔ k'i bɛ taa Jabakɛnɛ ka convocation jaabi ne yɛrɛ kun m'i ye ni bi tɛ o tɔ la a kɛra di a bɛ kɛ cogo wɛrɛ la wa ale ye plainte don ne contrôle la ka taa sɔrɔ plainte min b'ale kunkɔrɔ ye o ka ca plainte 100 ni de taala bɔ kaso la o ni ne kun tɛ yen walahi commissaire kun b'a datugu an k'a kɛ e taara Jabakɛnɛ bɛ bolo la sa nka bi y'o tile 3 de e ma se so o tɔ la e t'i miiri ka denbayaw la karamɔgɔ bɛ se ko dɔw bɛnnen t'i la n'i m'a dabila i bɛna kɛ sababu ye ka karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ n'i ye karamɔgɔ ye poliso la n'a ma taa delili kɛ a taara duwawu la nka e yɛrɛ karamɔgɔtɔ ka convoqué i b'a sɔrɔ i ma ɲuman de kɛ n'i ye e k'a fɔ ko Jeli Sare y'a nafigiya fɔlɔ i y'a kɛ de n'i kun m'a kɛ a b'a fɔ Allahu Akbar kini e tɛ ka min faamu sababu de ye ne se mɔgɔ min yɛrɛ ye convocation di ne ma ne yɛrɛ de kɛla sababu ye k'u bɔ bolola ye ninnu ko ninnu ye alalatigɛw de ye sa nka ne y'i faamu komi ne ko n ko e tɛ t'i ka anniversaire fêter piscine na e ka nin kuma in bɛɛ kun t'o ye wa wuli i ka taa taga kuranɛkalan na i ka ne to ni kuma caman ye sunga magada ina isi nga nyefu Jeli Sare kana ne tiga samata ne tiga manana kulare mune kɛra hey I hakili sigi sa n'i y'a kɛ ten ne b'i to yen sisan I k'a dun I b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka mun tiɲɛ o ye kuma sugu ye e bɛ ka don ka taa min ne bɛ ka taa wa fari de lajɛ kɛ hey fari in to yen nɔ o ye mun fari ye ka fari in to yen mun b'a la ayahilala n bɛna bɛɛ ɲɛf'i ye sisan awa cɛ falenba de bɔra su rɔ ka n'a sɔrɔ so kɔnɔ a ye jeli da kan Allah fo ka hinɛ don na ayi kana nin fɔ ne umble tɛ se ka da o la o ja o de y'a to sisan an ka tɔn cɛ fɛn fɛn bɛ kɛ a tɛ ye yen nɔ n ko ne delila k'a fɔ a ye ka tɛmɛ o n'a k'a furu sa ka bɔ kalu kun nka a ko nafolo b'o bolo a dossier a bɔ sen a bɛ waati min ko sisan wallahi hali tɛgɛ a tɛ se ka d'a kan Jeli Sare ne ni kuma bɛɛ faamu ka ban nka ne umble mina min kɛ sisan ne de b'o dɔn n bɛna wele bila an ka tɔn sigiyɔrɔ muso bɛɛ kan an bɛ taa ni nin kuma ye fo droit des femmes na ala kan'aw ci dɛ nin ne yɛrɛ bɔtɔ ye intervention de la ni nin ko taara droit des femmes na a laban bɛ kɛ tiɲɛni ye koyi ne yɛrɛ bɔra ka min fɔ yen nɔ sisan wallahi hali n'i ye kalu sara a tɛ sɔn ka tɛgɛ da awa kan bilen nka an ka nin ko in bila tan Jeli Sare dɛ mɔgɔ ma ka ne umble fɛ ye ne bɛ nin ko sama ka se yɔrɔ la hali awa yɛrɛ tɛ fɛ ka se yɔrɔ min na nka n bɛ fɛ k'i ɲininka o ni nin kɛra e dɔgɔmuso la wali e yɛrɛ muso la est ce que a bɛ bɛn i ma hey kabi kelen an ka ne muso ka kuma bɔ a la dɛ n bɛ jɛ ni kulonkɛ bɛɛ lajɛlen fo muso ka kuma I ni mɛnna baro la an delila ka muso ka kuma don a la wa ni e tɛ maa o maa ye nin kɛ n na n b'o haramuya nin kelennin ma diya n ye dɛ yɔrɔ ne ye nin kuma fitinin fɔ sisan nɔ k'a bisigi ni e muso o digire la a bɛ sisan cɛbakɔrɔ dɔw ɲɛna de ko ni t'a musow la min caman ne mana wuli dɔrɔn o b'a muso minɛ k'o bugɔ o b'o minɛ k'o nini o bala mun de kɛra ou bien wari de ma don an na han Jeli Sare umubile nin kelennin I b'i jo kan nka ne bolo muso furulenw de kan ka nin kɛlɛ kɛ nka e muso ganatɔ mun b'i dabila nin kuma yɛrɛ la kuma tɛ k'a kɛlɛ kɛ Jeli Sare n'i ye ne bannen don furu ma dɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman de don barisa ne yɛrɛ mana ye I ba ka di ye cogo min na ka jɛ I ba kɔ ka jɛ I fa kɔ ka taa I sigi dɔ ka so sigi la wa tila tun k'i tɔɔrɔ o tɛ se ka bɛn ne ma sa umubile I dun tɛ da ɲuman jɔ I yɛrɛ la nin ye aw Bamakɔ musomannin bɛɛ lajɛlen de ka kuma ye n tɛ fɛ ka furu san dɛ a donse a bɔse cɛ de ma bɔ aw nɔfɛ hali sisan sinon ni cɛ bɔra aw nɔfɛ jɔn bɛ ɲɔgɔnna sanfa dugufan mara a fɛ yen k'i balo fufalaki la Jeli Sare I ka kuma tɔ laban bɛ fɛ ka n tɔɔrɔ dɛ
n'o de don an bɛɛ tɛ wuli an ka taa an ka sira fɛ i b'a dɔn rancune kɔrɔ b'a cɛ kɔrɔlen n tɛ fɛ o ka lawuli yan nɔ dɛ. an dun tɛ wuli barisa ne jeli sara dun tɛ n t'a bila mɔgɔ ye dɛ nka ni e ma wuli ne bɛ wuli. Hakɛ to dɛ. Ça va? Oui, ça va. Ni mina ba tɛ la dɛ e bɛ bɔ min ye? O bɛɛ to yen sa. E ka mariage était le 13 ya. Fo jeli sare bɛna a sumu kɛ. Awɔ tiɲɛ don mais e y'o dɔn cogo di? Mami, i komi i ka mariage ye le 13 ye. O ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye. O de la n ye n da don i ka mariage ko kuma la. Sinon sigida in na maa si tɛ mariage kɛ k'i m'a bonya da ne Thérèse kan k'i bɛ jama sɔrɔ. N fa ko ni yafara n ma dɛ ne tun t'e dɔn i komi kɔɲɔmuso t'a ka kɔɲɔ ganse e t'an ka se yɔrɔ dɔn. Ayi o to yen pewu e tɛ fara dɔgɔniya. Awɔ. N'o de fɛ yen sigida in ko bɛɛ bɛ ne Thérèse de tigɛ kɔnɔ yan. E dun mɔgɔ nasuguya ko ka di ne a ka di ne ka to k'e bila n ka ciw la. Ah, ça c'est les affaires à faire. Olu tɛ problème ne Thérèse bɛ yan nɔ aw ka ciw de kama ka to k'aw ka affaires ɲɛnabɔ. Ne ka gɛrɛn sigiyɔrɔ filɛ carré kɔfɛ yan nɔ Burahima ninnu ka da la. Awɔ m'o dɔn i bɛ jeli sare dɔn. Jeli sare ne dagawuli teri de ye. Hali sisan n bɛna bɔ yan n bɛna taa jeli sare de fɛ yen. Jeli sare de bɛn'i ka sumu kɛ yan. Awɔ mais a kun b'a la k'a man kɛnɛ dɛ. O ye tile fila ni bana de ye sa. Sinon ne Thérèse filɛ n'i ye zamɛ tasa 3 layidu ta ne ye 100 kɔɲɔ don kana jɔrɔ jeli sare ka ko la jeli sare bɛ t'i ka sumu kɛ foyi tɛ bɔ a la. Ne fa o diyara n ye kosɛbɛ nka n fana bɛ layidu dɔ d'i ma kɔɲɔ don i bɛ taga i b'i a fɔ ko e de ye Thérèse ye i ka zamɛ bɛ d'i ma sans problème i komi n yɛrɛ presselen don dɔɔni ne bɛ sira ɲini. Ne ba o diyara n ye problème foyi t'a la n fana bɛ layidu dɔ ta i ye sisan. Ni ala sɔnna a ma i ka kɔɲɔ don Bamakɔ jeune bɛɛ de bɛna t'i ka cortège kɛyɔrɔ la a bɛna k'i yɛrɛ ɲɛna ne ba i bɛ se ka sira ɲini ala ka kɔɲɔ don yira n na. Amina yarabi.